ko do de ɲininkali kɛ dumuni minnu bɛ tobi ɲɛnajɛ kama mana kerecɛ dɔ de don ɲɛnajɛ dɔ de tun b'a bolo misali la kalanbila dumuniw ni kɔɲɔ ni denkundi dumuniw a bɛ kerecɛ bolo a ye olu wele k'u kana dumuni kɛ komi kerecɛ ye duwawu de fɔ dumuni na fɔlɔ o kɔfɛ a k'u ka dumuni ta ka taa di olu ma a dunni bɛ cogo di o dɔnnikɛbaw y'a yira kerecɛ ni kɔɲɔ de b'a bolo u bɛ denkundi ni a ka mɔgɔ ye bagi sɔrɔ nisɔndiyara a ye dumuni tobi ka silamɛ min invité a dagara i k'o dun ko yahudiya tun bɛ ci de invité a bɛ t'u ka dumuni dun mais yahudiya ni nasara ka dumuni min tɛ se ka dun o ye dumuni min tobira u ka galon fetiw kama u ka feti haramulen n'u ka galon fetiw dumuni o de dunni ye haramu ye silama bolo dɔnnikɛba bɛ bɛnnen b'o kan komi Ibn Qayyim y'o fɔ hakamu ahli jimma kɔnɔ cogo min mais u ka kɔɲɔ dumuni ni u ka denkundi dumuni ninnu nisɔndiya n ye dumuni dɔ tobi n'u ka fetiw ka dumuni tɛ a dagara silama k'o dun mais min ye duwawu yɔrɔ ye o ma du'aul kafirina illa fi dalal o ma du'aul kafirina illa fi dalal ala ko kafiri ka duwawu tɛ foyi la ni fili tɛ ala mako bɛ kafiri ka duwawu la ka silama to wa duwawu yɔrɔ kɔni a kana sinsa kan kafirin ka duwawu tɛ foyi ye n'a bɛ fɛn nafa silama ma o ma du'aul kafirina illa fi dalal ala y'o o de fɔ wala dumuni in kɔni n'a kantigɛra kantigɛ cogo la a dunni dagara aw ye mais kafiri ka duwawu tɛ foyi ɲɛ silama ye